kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe kunnafoniw labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na araba février kalo tile 13 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Sonladon jɛkulu olu faralen ɲɔgɔn kan n'u ko ma coordination DAFU DRH ani CPS DFM primature ani ministriso tɔw olu tɔgɔ la u ye dɔgɔkun 2 baarabila u ye o dabɔ kunungo. Ministre ɲɛma Faransi jamana o tɔgɔ la Edouard Philippe ale bɛ taama la baaraɲɔgɔnya an ka jamana kɔnɔna na février kalo tile 22 ka taa bila tile 23 a bɛ kuncɛ o la. Bɛnbaliya sɔrɔbaliya sigika kuma la gouvernement ani sonladon jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ lakɔli karamɔgɔw fɔ minnu ye bolonɔbila kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 o sɛbɛnna baarabila o dabɔra a bɛ heure 312 baɲango a b'o de fɔ yalima n'a y'i ja a fɔ tile 13 baarabila o na dabɔ bi arabadonya in na donc baro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. Bitan an b'a dabɔ ni an yɛrɛ ka lahala ye diɲɛ bonda kun kan bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun labilalen bɛ arajo baarakɛlaw ye n'u ko a ma nanzarakan na journée mondiale de la radio a kɛra sababu ye donbaro ɲininaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ka dugutigi bulon kɔnɔ sɔgɔmada in na ka ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka hakili falen kɛ arajo baara a bɛ lahalaya mun na bi a bɛ se ka kɛ bɛn ani kelenɲɔgɔnya sinsin bere ye anw ka jamana kɔnɔ cogo minnu na gɛlɛya minnu bɛ a baara taabolo la fɔbali minnu bɛ fɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni bilisa ɲaami ye jamana kɔnɔ fɛɛrɛ min kan ka sɔrɔ olu la ani taasira ɲuman ye jumɛn ye waati min na jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na olu kunnafoniw kan ka di cogo di ani kunnafoni jumɛnw bɛ di n'olu bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ani kelenɲɔgɔnya sinsin jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ arajo ale bɛ se ka ko caman kɛ kunnafoni di sira tɔw tɛ se ka minnu kɛ n'o ye ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na u m'a kɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka baaradaw la u ka foro kɔnɔnaw na u m'a kɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka kumaɲɔgɔnya waleya u ni ɲɔgɔn cɛ arajo kelen pe ale de bɛ se k'o kɛ kunnafoni ale di sira fɛ nin kɛra kɛnɛ wasalenba ye u ka dugutigi bulon na sɔgɔmada in na n'o ye maison de la presse ye hakili jagabɔ kɛnɛ a kɛra o ye a kɛnɛ yɛrɛ a labɛnna laselikɛso dɔ fɛ n'o ye studio tamani ye ani donbaro ɲininaw ka ɲɛmayasow ka jɛrɛ ɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na. Sonladon jɛkulu olu faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba ye n'an ko ma coordination DAFU b'o la DRH b'o la CPS b'o la DFM b'o la primature ani ministriso tɔw olu cɛla dɔgɔkun 2 baarabila u y'o ŋaniya siri u y'o dabɔ kunungo ni kulu min filɛ nin ye a bɛ sonladon jɛkulu 4 a bɛ o de kofɔ minnu ni u ni gouvernement ma se ka ɲɔgɔn faamu u ka laɲiniw kan cogoya si la DAFU olu ye waribontigiw ye ministriso olu kɔnɔna na DRH olu ye minnu ɲɛsin bɛ baarakɛlaw ka lahalayaw ma CPS olu ye minnu bɛ sɛbɛnkow ni a lahalaya tɔw ɲɛnabɔ ministrisow la DFM olu fana ye tɔrɔmɔɲɔnko ɲɛnabɔbaw ye ministri dagayɔrɔ u ko tomiyɔrɔ minnu bɛ yen n'u ni gouvernement bɛ sigi ka kuma la olu kan o bɛ minnu kofɔ o de ye fɛn min ka dɔn ka fɔ sɛbɛn min bɛ yen ni a numéro ye 2018 541 PRM n'a kɛra juillet kalo tile 5 san 2018 ani sɛbɛn filanan o kɛra août kalo tile 8 san 2018 k'o de b'a fɔ ko tɔrɔmɔɲɔn dɔw ka d'u ma n'o bɛ lajɛli tɔrɔmɔɲɔn a bɛ olu kofɔ i n'a fɔ a bɛ di direction générale du budget mɔgɔw ma cogo min na i n'a fɔ a bɛ di direction nationale de planification du développement mɔgɔw ma cogo min na i n'a fɔ a bɛ di direction nationale du contrôle financier ani personnel du service du ministère de la fonction publique fo wari in bɛ d'olu ma cogo min na a ka di olu fana ma ten k'u bɛɛ lajɛlen dama ka kan hakɛw la o wari in o de bɛ bɔ maa kelen waa kelen fo ka taa se maa kelen waa 40. Bɛnbaliya sɔrɔbaliya u ka sigi ka kuma olu kɔnɔna na gouvernement ani sonladon jɛkulu olu ni ɲɔgɔn cɛ sonladon jɛkulu minnu bɛ n'olu ye lakali karamɔgɔw ye minnu ye bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛnna octobre kalo tile 15 san 2016 u ko u bɛna baarabila waleya wa a baarabila in a bɛ dabɔ bidonya in de la lakali karamɔgɔ ninnu ka nin baarabila in sa heure 312
n'i y'a bayɛlɛma don na a bɛ kɛ don 13 ye u bɛna o de kɛ nin baarabila in na secrétaire général SILDEF o ye sonadon jɔkulu in dɔ ye ani kuma lasela c'est fɛn min ka dɔn k'a fɔ minnu ye bɛnkan sɛbɛn in kɛ Adama Fɔnba olu ko ɲinifɛn o ye 6 baɲango ye 3 u ni gouvernement ma se ka bɛn o kan cogoya si la k'o de kosɔn olu bɛna nin baarabila in u bɛna a waleya u ko u yɛrɛ banban bɛ mun kan kosɛbɛ o de ye ka lajali tɔrɔmuɲɔ ani sosara dɔ k'o di lakɔlikaramɔgɔw ma u bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baaraw olu kɔnɔna na cogo min na ka tila ka ɲɛdama kɛ sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min ni o bɛ densara o bɛ o dili kofɔ lakɔlikaramɔgɔw olu ma o ni a nɔnaw ko o de y'u ka ɲinifɛnw ye Farafina bundakun ka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ngwara daba min bɛ Cameroun jamana kɔnɔna na n'u ko ma Maurice Kanto ale ye jalaki sina ma kunungo suyanfan fɛ k'a fɔ k'a kɔni kɛra maa murutilen ye ko wa k'a b'a fɛ ka bilisa ɲaami k'o de ladon jamana kɔnɔna na n'o bɛ Cameroun jamana o bɛ o kofɔ a dɔgɔkun 2 baɲango ye nin ye tigɛ dara kan a ka sonadon jɛkulu maaw ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko Cameroun jamana fangamarabaw k'u b'a fɛ ka cɛ in lanɔgɔ yɛrɛ de koyi ko k'a ka maya don ngalama la ko nin ye politiki kɛlɛ de ye Maurice Kanto ale solonadonba don minisiri kɔrɔ don wa ale de ma sɔn Paul Biya u ka masaya kurayali ma Cameroun jamana o kɔnɔna na Paul Biya min n'a bɛ fanga la Cameroun na san 36 ye nin ye u ka kalata laban jamana ɲamayasigi kalata o de kɛra octobre kalo san 2018 o kɔni sina ka jɔyɔrɔba di kalata jaabi la fɛn min ka dɔn k'a fɔ Paul Biya ma nka a ka ngwara daba in Maurice Kanto a kɔni bɛ k'i kanfasa gɛlɛya hali bi k'ale ma sɔn jaabi ma jamana ɲɛmaa Tchad jamana o tɔgɔ la Idriss Déby ale ye taama daminɛ kunungo a kɛra sigida kɔnɔna na n'o ye ABC ale y'u ka duguba dɔ ye Tchad kɔni a bɛ Tchad jamana a b'a kaɲagaɲan fan fɛ ka taa lajɛ lahalayaw bɛ cogo min na kɛnɛ kan a yɛrɛ ka kɛ seere a ko la k'a sababu kɛ waati furancɛ tɛmɛlen in na a jirala k'a fɔ ko banbaganci dɔw n'o ye rebelliw ye k'olu ka bolimafɛn caman kun tugun bɛ ɲɔgɔn kɔ olu tun bɛ ka bɔ Libi ka taa u ka jamana fanfɛla na ni Faransi jamana yɛrɛ ka sano pankuru dɔw ye mugu kerenw kɛ ka ɲɛsin olu ma k'a bɛ taa ka taa kɛnɛ kan ka taa a yɛrɛ ɲɛ ka kɛ seere Idriss Déby kɔni ni ne bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu dangenema ka wasa sɔrɔli kama kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye Ala k'an n'o cɛ janya n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bambara k'a lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira don n'a ka d'aw ye www.malizoom.net maraka fama ka journal Bambara ka laselibaw n'a ka kunnafoni jatara tɔw an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne ye o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye